sont tombés sur le champ de bataille. Ils sont tombés. Nini Donklini, Mimbora 2023 san kono, Keziba Tassi, force de défense et de sécurité ouye, Minu Bina Kelekeno la Noka Kelemena Oyopolo, Dongli Lalalo, adjudant des forces armées nationales Fanalo. Nini Donklini, Kezi Tubene la Nini Flaloye. Si des gens ont consenti le sacrifice, kata kele kene oka fo kata se o sayama orado akaka an minu bilimbinina anga tasiblake ni makofole nunuye ani katani ni kele ni yenye ni jugu be bina oka ani wati be au be atakera dusukasi ne dani balako au tiseka se soro o kanika ne ka miriala ni au fana mawo farifaga ani au ya bolo di nyoma au bina se soro ni kele ni toujours à relever le défi. Kezi ba don avec moi mi fola Mukama ale yerema tube ma karo gbeleo kele kene kan abena tono mi fana soro aka ni donkli ni na fan do bena di soldasi u minu bina kele kene o kan ka du kono mo ma ni donkli mi o ya togoda ils sont tombés et o bina du la kana ka o donkli ni dani kezi tunte akele wewe tumbina ye ale mi gendarme ye ani abi donkli mi fana islam ye ni da ka donkli daga kele keche o tando ni gendarme fana yo ke wa adelina ko erelo. C'est pas seulement avec les armes que nous pouvons lutter contre les terroristes. Ni marfaw na mandron teye ko ambe se ka se soro ma karo gelon kedera dongili fana joyoro be wa ale fana ye soldasiu ka marifa sugu wele ambe dongili min da fana ben nilo anga nyamogo ma anga dongili nunu be fanga lo di kelke chewma minu bi kelekene okan ora ambeni anga nyamogo ka blasrali wasa anga se soro ma karo gelon kelela On arrive à bout de ce fléau. Ka kon aka don soldat yara ninye wewe ale mi rap dongli la koroye ye aka dongli da chugo yelema kata soldat su ka kuna wolo sorola kata fara ben ani bolo dignorement sabatilikan. Et même si certains ignorent mes merveilles, je leur dis aujourd'hui que je porterai toujours le treillis pour les mettre à l'abri pendant que je survis, rester en éveil. Jusqu'à ce que sains et saufs ils se réveillent, au premier chant du coq et au vu des premiers rayons du soleil. Soyons forts, d'un mental de fer, même si nous enterrons toujours des corps depuis que c'est Lascar Spava nos nord. Aka ni donkli ni kono ako ale bina tagagne soldat sifani do wasa ka faso din lakanda ani Burkina Faso joni kato al na ka soro mo chama fatula kabini ma karo galeon be tieni kera jamana kono di gendarme bene donkli flale membe soldat siu wali nyumandon kezi min konanye ani abe donkli da kabini 2500 na bini album sabaloe 2018 na aka donkli do sababula atoro kabini o wati aka laɲini tu yo kelen ye ka soldasi u tando ni adjudant ka fola o tese ka bono miri De telles œuvres pour galvaniser, pour encourager. kani dongli suguninda ka aunga kelekekeo tando ani ko wasa kelekene okan mise ka fofana ko abena anga soldasi nyamogoma orado ne bo fo ko walinyamando wati temeniuna minu kona anw ɲɛ yɛrɛ ye se sɔrɔ nin kɛlɛnina ora anu fana ka wati lo sera anw minnu be yen sisan min soldasi ɲɔgɔnw bɛ tando mun kama sisan a ka kan anw ka sebaya ka ta kɛnɛ kan La victoire soit certaine. Si tu veux voir de véritables hommes de courage et d'honneur. Si tu veux voir de véritables hommes, aye ni donkli ni da ka force de défense et de sécurité au tando wasa o ka se soro jugu kan aka donkli ni kono aye ni lo fo ni be fe ki nya da che yere kan che fari horonya be mina e kay sen fakana an wa armée nationale kono Gildas da la patrie ou la mort. faso tɔgɔ la anw sɔnna saya ma Wagadugu be wa bamara togola